ne ko cɛ ma ngo i tɛ ka foyi sandi yɛrɛ la ko non k'ale tɛ ka foyi sandi ngo a y'a kunkolo di yan i ɲɛ jɔ ɲɛ la i kunkolo yɛlɛ o fana ye sansi dɔ ye jinɛ ko la nin bɛɛ bɛ kalan de a bɛ ninnu kɔnɔ ko c'est-à-dire k'an sigilen don an kun fɛ yan quoi bilahi o ye sansi wɛrɛ ye n'i dɛsɛra fɛn dɔ la i bɛ fɛn dɔ na o bɛ fɛn dɔ kɛ bani kow bɛ yen a ɲɛɲini dɔrɔn ma dɛ kow bɛ yen dɛ ne ko k'a ɲɛ jɔ ɲɛ na bon a y'i ɲɛ coro ne ɲɛ na ne yɛrɛ ye cɛ ɲɛ ye ne ko k'i jɔ n k'a jigin n ma siran mɛ n siranna kirisi kana ba fa n ko a ba ma n ko muso dɔ k'e k'a kɛ to an fɛn diɲɛ dama don an bɛ ɲɔgɔn faamu ne bɔra ne ko k'i tɔgɔ a y'a tɔgɔ fɔ ne bon n ko n ka cɛ n ko fila tɛ dɛ n bɛ min f'i ye i bi taramandali le kan taramandali n'i m'a bila i bi k'o kisɛ min kunu o b'i fa k'i ta tiɲɛ k'a ban e ta tɛ jinɛ taramandali don ngo i bi taramandali min walima i bi kisɛ kunu n'i t'o la i bi marijana kan walima i bi kɔli sama u bi kɔli sama bilahi u bi kɔli sama n t'a bɛɛ fɔ n bɛ dɔ to yan o u bi kɔli sama ngo o dɔ la kelen don a y'i pan ka na a y'i sigi ɲɔgɔn ko bɔ ngo ni nin fɔra i ba ye nin ye jigilatigɛ a yɛrɛ y'i sigi k'i kunju ngo e b'a dɔn e kelen de bɛ nin bɔ ni n jigi bɛɛ ye e a ma den foyi sɔrɔ i kelen kɔ mais e bɛ sɔn k'i ba sara ni juin ni kɔlita ye gansan ye bon nin de bi kan ka k'i bɔ k'i bin parce que ni taramandoli jɔra mɔgɔ fari la n'ale ɲagara kojugu ka tɛmɛ i ka dosi kan a b'i seri k'i bin i bɛ to ka yɛrɛ a bɛ kɛ bangebaaw kɔnɔ ko jinɛ don k'a sɔrɔ taramandoli don bon n i farati i bi kɛ dangaden e bi sa anw bɛ diɲɛ tɔ giri e kɔfɛ n'i y'a mɛn diɲɛ ka di e sen fila bɛ dugu ma boli ka di n dɔrɔn fila bɛ dugu ma e n dɔrɔn na taa sanfɛ e b'anw ta ye tɔ ye yan an ka denw paralyselen filɛ gulɔ y'a bɛɛ paralyser u tɛ foyi ka Guinness Médose Pasisi min kɔ yan Jack Daniel ka jugu a bɛɛ u b'o de manager ko k'a la Vodi y'a fantanden da ye n bɛ ka faamaw ta fɔ u b'u Jack in de manager bon mɔgɔ bɛ to nin kan k'i bɛ kɛ maa ye i bɛ musoko la juin b'i kan gulɔ b'i kan e barika bɛ se ka fɛn hali wajulu tabali min filɛ nin ye i y'a fama bala